أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم، إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل مشرف لا تي في لجبا وامبو فونيس لما يفوليكاي نوي ألكا كيسي ناكا هيناي ألكا وكينيني أو بلا جلينكا. شيخ عبد الجليل سانغوسا نيني واتين سيرا نوي شيخ الإسلام شيخ إبراهيم نيس عليك بانغلي حكمو كنا أباني نمايا كاكيني نانتاي باراكم فولو أني مين سروا كيني كونو أنغا جيكا لجنيون في. ومن صلى عليه 10 صلى الله عليه 100 ومن صلى عليه 100 صلى الله عليه 1000 ومن صلى عليه 1000 زاحمت كتفه كتفي على باب الجنة وفي رواية كتب على وجهه إنك بريء من النار. على كلام محمد بيقول يصلي كذا شكل الجنة كوننا الحمد لله رب العالمين وباب كم جامع سر الله أمول بي أمي الله فلك على بركة دولة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحديث عن الشيخ إبراهيم صعب، ولكن نقول كما قال في حقه الشاعر الموريتاني الشيخاني ابن الشيخ محمد الحافظ: كل ما قد يقال فيه ليس بمغن، والذي لا يقال ليس يقال. الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه رجل من رجال الله تبارك وتعالى، ولد يوم الخميس 15 من شهر رجب عام 1318 أي 1900، وولد بين أبوين صالحين عابدين. الأب الحاج عبد الله العالم العلامة والمجاهد الكبير، والأم سيدة عائشة بنت إبراهيم جانقة. فلما بلغ 5 سنوات أرسله والده إلى الكتاب، أي مدرسة تحفيظ القرآن. فبعد 7 سنوات حفظ القرآن، أي وعمره 12 سنة، وتعلم على يد والده جميع العلوم. وتوفي والده وعمره 20 عاما، وقال عن نفسه: ما تلقيت درسا من أحد غير أبي. بعد وفاة أبي ما لقنني أحد أي درس. وإنجز إنجازات كبيرة جدا في هذا الدين وفي هذه الطريقة، وهو صاحب الفيضة التجانية. وسافر إلى عدة بلدان لنشر الإسلام والطريقة التجانية، وكان عالما من العلماء، وكان يلتقي بعلماء زمنه في جميع أنحاء العالم، في مصر، في السعودية، في المغرب، في الجزائر، وهم جميعا قروا له
بأنه علم من كبار الأعلام وأستاذ من كبار الأساتذة، حتى لقب بشيخ الإسلام، وهذا اللقب شيخ الأزهر الشيخ شلتوت هو الذي لقبه بهذا اللقب لغزارة علمه رضي الله تعالى عنه. وتخرج من مدرسته كثير من الرجال على مستوى غرب إفريقيا، ابتداء من سنغال، موريتانيا، مالي، غانا، نيجيريا، نيجر وغير ذلك، وصاروا أساتذة أعلام في بلدانهم، ونصر الدين، وكان يهمه قضايا المسلمين، خاصة قضية فلسطين. ولما هم أحد ملوك السعودية بنقل مقام إبراهيم من مكانه إلى وراء ذلك لكي يتسع المكان للطواف، كثير من العلماء قبلوا لهذا الملك ذلك، فألف الشيخ كتابه الشهير سبيل السلام في إبقاء المقام. بسببه بقي مقام إبراهيم مكانه حتى يومنا هذا، جزاه الله عنا خيرا. الحمد لله رب العالمين. أنكر مغو أني أنيما أنا أكون جنوي الشيخ الإسلامي دين ولا فتني دوي الشيخ عبد الملكي أي نجارا أكا شوربا نمونغا مانغتوني أكا ينامياني أكا بانغني خبارا ولا أكا جابي كرا ولا كو أبي على تانو كعلى بركة داك على ولا نماندو كسولي كسيدنا محمد قومي منو يسوعني جوي كوفي أكو السلام عليكم أبا أوفك وبركة داك أبي ولا نماندو أكو نمامي علينا الشيخ إبراهيم أكا خبارا ولا علي بي أنيدو أكو باروك كلي كابو شيخوما ويفهم بين أكا كلا كوسبه nga shego yare ya fara ma chugo mena abe murtani kalambado be o ko shego ma ko shego bi fen fo ara la bi fen min don ma shi saka kare ako an bi jami kono bi murtani kalamgo bodo be ko ka kuma kungi ka fo ma ti saka kari Sheikh Ibrahim ko bi donc yo min fo ara ko de chanyi akon mami ya don ka fo chedo chami be ni ala ka che bele bele do ko odedo ni ma don fana odedo aka bangni kara alam sa duafe kabe anflani ni kalo barka ma mena no yara jabi wotle tani duruma hijra sambakile ani keme saba anta ani segi aywa isa ka bangni sambakile ani keme kono ko no 1900 aywa abangina bangi ba flan yonche bangi ba flam no be ni bangi ba nyum kundu ala bato bawdo ala aywa ala jeni baw kundu ko sobe umman ko turani oyi aka choroba to alhaji abdullah o de ko jihadi kala belebele mami be nay demeke ala ko la kwasedana ama kunta la surunya ala ko bara la fiyo akam soroba ye sayyida aisha no ye ibrahim janka de musoyi o ko ya bangi bay musoyi o yere ko nyumanya aka segida la ma dogo aka mogola ako asele sanduru ma wati mena aka choroba ya chika ta qur'an dursiro la ko qur'an dursiro biro mena atarai atale san wolon fla ko fe ala ye mabenya ke ka fa qur'an dursi ka soro ale re si be santa ani flala nga yaka donu berajele kala bangi bade bulu ama kala mo were bulu ay fon fen kala fa de kala na ala ke chorba fatura ka soro Sheikh Ibrahim resa abe samu kandela ama tema samu nga shila folo o kele are de koko ama delika kalange mo bulu mi beno ta fay ama delika foy kala mo shi bulu mo mi beno ta ka chorba yi aywa o kele ko fesa aye ko bawki dina na fukati dana daga bana ko ani bonya ko ma be meri mena ma ti meri mena salame ko benyoyala ani salame ko nyetala ani salame ko kunwortala ani salame re dili sarani dugo kulula kanye kosobe ay bara bako la kasedana comme amanya na tarika re de men ko fio tlekeni bon ale de fana kera sahibul fayda tijaniye shakhsi yani ala don jiwoyo wala ngatali min fo aka kala newna
kalanden min kɔfra o la donc ale de ka tigi o dalilu caman sɛmɛntiyalen don ayiwa maakɔrɔba in nani kɔfɛ ka kɔn a ka denmisɛnninya ye a ye dugutaw caman kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ kɔnɔ mun de kɔsɔn diinɛ jɛnsɛnni kɔsɔn ani diinɛ dɛmɛ kama maa belebele kun don komi dɔnnibaa ɲɛnama kun don cogo min na ani kalanbaa ɲɛnamaw caman ye ɲɔgɔn ye a tile la kalanbaa minnu bɛ ni bɛn kelen b'a kan k'a fɔ olu de kun ye a tile sodansow ye bɛn kelen b'a kan k'a fɔ olu de ɲɔgɔn tɛ a tile la ko ka ni masaran jamana na ka taa se arabu saudite ma ka taa se alijeri ma ka taa se marɔku ninnu ma o karamɔgɔ ni o maaba minnu bɛ yen n'olu lakodɔnna ni dɔnni ye olu bɛɛ de ye sɛmɛntiyali kɛ k'a banba k'a fɔ ko sɛkul islami de ye ale ye k'a fɔ ale de ye sɛkul islami ye diinɛ cɛkɔrɔba ani silamɛya karamɔgɔ ɲɛmaaba o de ye sɛk ibrahima ye mana maa minnu y'o tɔgɔ in da la o de ye sɛkul azahari yɛrɛ ye ka kuma ye nka o y'a sɔrɔ ani dɔnnibaw ani maa ɲɛnamaw ani a tile maa kɔrɔtalenw ani kalanbaa sɛbɛw ani olu de jɛra olu ka sɔrɔ ka nin tɔgɔ in da a la a ko maa min yɛrɛ bɔra sɛkul islami ka kalanyɔrɔ la kalandenw na o ye jama caman ye hakɛtɔ maa na maa ɲɛnamaw ni maa kumabaw caman bɔra o la wa kɛrɛnkɛrɛnnenya na afiriki yɛrɛ tilebiyanfan n'o y'anw ka maliya bolo n'o y'anw ka malifɛ bolo ye maa min bɔra o hakɛ na kalan na a ka ca fo ka se dan na jama caman don kalanden barikamaw don kalanden ɲɛnamaw don sɛki ko k'a bi dugu minnu ta o tɔgɔ la ko o dɔ ye sɛnɛgali ani mali ani niger ani nigeriya ani ghana ani ka taa se yɔrɔ ma minnu bɛɛ tɛ se ka fɔ a ye diinɛ dɛmɛ nin yɔrɔ ninnu na fo ka se dan na ka fara nin bɛɛ fana ka silamɛw ka problɛmu ani silamɛw ka kamanagaw o kun ye fɛn min bɛ ne o b'a kamanagan k'a tɔɔrɔ ka se a dan na wa kɛrɛnkɛrɛnnen na bɔn filɛsitini ka problɛmu minnu fana kun kɛra donc o kun tɛ dan si to a la o kun b'a si a ɲɛna baara ye timinanja kɛ ka cɛsiri kɛ ka wulikajɔ kɛ filɛsitini ka problɛmu na ka se dan na kosɛbɛ israel bɛ ka tɔɲɔni min kɛ filɛsitini na donc o kun ye ko ye ko min bɛ ne o kun tɛ bɛn a ma fiyewu a ko kuma dɔ la waati dɔ kɛra bɔn arabu saudite masakɛ dɔ y'a laɲini ko a bɛ makamu ibrahima poussé ka bɔ alikaba kɛrɛfɛ dɔɔni pour que maa minnu bɛ n'u bɛ tawafu ni bɔ baara kɛ alikaba kɔnɔna na makamu ibrahima in gɛrɛlen bɛ alikaba la kojugu k'o b'a poussé ka bɔ yen pour que mɔgɔw ka se ka fɛrɛ yɔrɔ ka libéré dɔɔni donc a tile karamɔgɔ minnu bɛ yen ani tile ma ani karamɔgɔ ani o maa ɲuman tile maa minnu bɛ yen caman bɛ yen a y'u ɲininka karamɔgɔw la ko hakililaw la olu bɛɛ ka hakilila kɛra ko a bɛ se ka kɛ degun kama makamu ibrahima bɛ se ka poussé pour que mɔgɔw ka se ka fɛrɛ u ka baara ma caman ka hakilila kɛra o ye nka kuma min na ni sɛk ibrahima nin kɛra sɛk ibrahima ko a ti ɲɛ fiyewu ala y'a dilan k'a to cogo min na ko a ka ɲi a k'a to cogo de la yɔrɔ koro ni yɔrɔ fɛrɛ ni yɔrɔ degun si man ka to ko makamu ibrahima bɛ poussé ka bɔ yen kitabu dɔ b'a bolo a y'o dilan o masala in na kɛrɛnkɛrɛnnenya na kosɛbɛ ko sabilu salami fi ibqa'il maqami ko kisi sira sayidina ibrahima jɔyɔrɔ toli la cogoya la donc ko kuma min b'a fɛ ka fɔ o de ye nin kuma ninnu ye حياة مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه كانت تدور حول دعوة وحول تدريس وحول العمل. بالنسبة للدعوة سافر الشيخ إبراهيم رضي الله عنه إلى عدة بلدان في العالم، في إفريقيا، في أوروبا، في آسيا، حتى وصل إلى أقصى الشرق في الصين والهند وباكستان. يقول في أشعاره: علوت البحار الزاخرات وإنني علوت القرى والمدن بلها الجبال، أروم رضا الباري لنصرة دينه وأبرز للجيل الجديد مثالا، ضعيف عليل شائب متحمس لينصر دينا لا يريد قتالا. كل هذه الأسفار كأن سائل سأله لماذا، قال: لينصر دينا. وأسس جمعية منذ أكثر من 50 عاما، سمى هذه الجمعية بأنصار الدين. يروم رضا الباري، يريد رضا الله تبارك وتعالى. بماذا؟ بنصر دين الإسلام.
وفعل هذا في شبابه وفي شبانه وفي شيبه وفي هرمه وحتى في مرضه. صار يتكلف ويتحمس. لماذا؟ لينصر دينا لا يريد قتالا. من ينتمي إلى الشيخ إبراهيم نجزم حقا أنه لا يقاتل الناس، ولو كان جميع الطوائف الإسلامية مثل طائفة الشيخ إبراهيم لا نسمع أبدا أن جماعة من المسلمين تقاتل جماعة أخرى وهم يدعون أنهم يقومون بالجهاد. هذا ليس من أفكار الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه. أروم رضا الباري لنصرة دينه وأبرز للجيل الجديد مثالا. هذا المثال الذي أبرز للجيل الجديد كان الأجيال في زمنه يقومون بما كان يقوم به الشيخ، لكن بعد غياب الشيخ أيضا ب40 سنة ما زلنا نرى الأجيال الجديدة يقومون بعمل الشيخ. طول اليوم كنا في مسجد من مساجد الشيخ، مسجد الإحسان الذي بناه حفيده وحفيد الرسول صلى الله عليه وسلم السيد النائب الشريف عبد الجليل حيدر. هذا كله ممكن أن نقول أنه من عمل الشيخ، لأن والدته بنت الشيخ ووالده خليفة الشيخ. إذا كان الحال هكذا كل واحد منا من أولئك، يعني من شيخ إبراهيم ومن شيخ منصور ومن سيدة الفاضلة أم كلثوم، يستطيع أن يقولوا هذه آثارنا تدل علينا فانظروا بعدنا إلى الآثار. ونقوم باحتفال ذكرى مولده لنعلم الناس ولنتذاكر كيف كان الشيخ إبراهيم رضي الله عنه، كيف كان حياته، كيف كان اهتمامه بالعلم، كيف كان اهتمامه بالمسلمين، كيف كان اهتمامه ببناء المساجد، كيف كان اهتمامه ببناء المدارس، كيف كان اهتمامه بإرسال الأولاد إلى المدرسة القرآن لتحفيظ القرآن وهم صغار، كيف كان اهتمامه. هذا نأخذ منه الدروس. قد يقول قائل منا أنا أيضا سوف أقوم بما قام به الشيخ إبراهيم رضي الله عنه، وقد يوفقه الله تبارك وتعالى أن ينجز أشياء كبناء المساجد والمدارس ومراكز تحفيظ القرآن الكريم ومساعدة المسلمين والاهتمام بأمور المسلمين والعلم وتعلم. وكان أيضا الشيخ إبراهيم رضي الله عنه من أكبر مزارعين في السنغال، كان يزرع كل شيء، حتى الأرز كان يزرعه في السنغال، وكان مربي للحيوانات. ما كان يعتمد على الناس، لكن كان يعمل أعمالا كبيرا في الزراعة ويصدر هذه الأشياء بعد حصاده إلى الخارج لبيعه. إذن كان يؤمن بقوله تبارك وتعالى وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. فسر هذا الكلام بأنه ما دمنا بني آدم لسنا ملائكة، لا بد لنا من الطعام، ولكي نأكل لا بد أن نعمل لكي نأكل. وبما أننا لا نخلد في هذه الدنيا لا بد أن نموت ولا بد أن نقف أمام الله تبارك وتعالى للحساب. إذن لا بد أن نعبد الله تبارك وتعالى. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام، هذا صاحبه لا بد أن يعمل. وما كانوا خالدين، لا بد أيضا أن يعبد الله تبارك وتعالى. كحديث صلى الله عليه وسلم اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. مولانا الشيخ عبد الملك كان ينالف لنا كن يكو شيخوكا يناميا بازيني شيخوكا يناميا بازيني تورمي فهمنوكا akajabi kara wala ko shehu ina ya kun da fewre ay waslam yako shehu islam ya defa ina ma la fuka sedana kran kan yana fana no dawa barakali kam mo wele kata alama ni bara ni batoyi wala kam mo wele kata alama ni kalani
u bɛ ka mɔgɔw wele ka taa ala ma ni diinɛ yɛrɛ baara jɔli ye a ko ka wele kɛ ka taa ala ma ni nin cogoya ninnu de ye sheikhul islami taara dugutaa caman na a yɔrɔ janna kosɛbɛ ka daminɛ afiriki la yan nɔ ka taa europe ka taa asie fo ka taa se diɲɛ yɛrɛ tilebinfɛ laban dan ma n'o ye Chine dugu labanw ye ka se Chine ninnu bɛɛ kɔnɔna na ka taa Pakistan ani ka taa Inde ninnu bɛɛ la a sera nin bɛɛ lajɛlen la a ko de la sheikhul islam b'a fɔ ko ale kɔrɔtara baw kan ba minnu bɛ ba kan ka nenw don walima ba minnu bɛ baji baw don ale taara yɔrɔ janw na a bɛ kɛ ka mun de ɲini ala jɛn a bɛ kɛ ala jɛn ɲini mun kama ala ka diinɛ dɛmɛni o de y'a hami ye o de y'a laɲini ye a b'a fɔ a yɛrɛ ma ko ale ye dɛsɛbaatɔ ye a ye banabaatɔ ye ayiwa degunnen don ka fara nin bɛɛ ka timinandiya b'a la cɛsiri b'a la ayiwa a tɛ fɛ ka maa si kɛlɛ a tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ ni diinɛ a tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ ni diinɛ baara si ye k'a kɛ komi ko a bɛ kɛ ka diinɛ de dɛmɛ ni kɛlɛ ye ubiyɛn a bɛ ka diinɛ dɛmɛ ni futinɛ ye ko ale ka laɲini kun t'o ye fiyewu a ko sheikhu ye association sigi diinɛ tɔgɔ la k'a fɔ jamiyatu ansarudin o ye waati min ka ca san 50 ye sisan a y'a wele de ko jamiyatu din diinɛ jamakafo walima diinɛ bɛnkan donc a y'o association sigi o diinɛ in kun sigi o association in kun sigimɛ min kan o de k'a fɔ a bɛ ala dɛmɛ a bɛ diinɛ dɛmɛ ala bɛ ni a se kɔrɔtalen don a bɛ fɛ ka silamɛya bɔ bolo la silamɛya bɛ kamanagan min na silamɛya bɛ tɔɔrɔ min na a bɛ fɛ ka o degun ni o kamanagan kɔrɔta ka bɔ silamɛya diinɛ kan nka a bɛ kɛ k'a kɛ a tɛ kɛ ka ɲini kɛlɛ ye dɛ a tɛ kɛ ka maa kɛlɛ a tɛ kɛ ka ɲɛribɔ maa na a tɛ kɛ ka kara bɛ maa fana kan silamɛya dɛmɛ min bɛ n'an bɛ k'o fɔ sheikhul islami fɛ a y'a kɛ a sifin k'a kɛ a sijɛ k'a kɛ cɛkɔrɔbaya dɛsɛ kɔfɛ hali a banabaatɔlama a ye diinɛ dɛmɛ a ye maaw wele ka taa ala ma a kun b'a yɛrɛ kolo gɛlɛya k'a timinanja jango a bɛ se ka diinɛ dɛmɛ cogo o dɛmɛ cogo la k'a kɛ nka a kun da kɛ ni mɔgɔw kɛlɛli ni mɔgɔw fali ni mɔgɔw bagabagali ye a kun de ye silamɛ si jatigɛ a tɛ silamɛ si fa a tɛ silamɛ si joli bɔn a ko maa min bɛ danbe ka taa sheikh ibrahima ma k'i sheikh ibrahima kalanden ye ubiyɛn k'i fayida den ye a ko e tɛ maa ye maa bɛ ne bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ i tɛ sheikh ibrahima ka jamakulu ye yɔrɔ si la ubiyɛn i tɛ sheikh ibrahima kalandenw ye yɔrɔ si la k'i b'a sɔrɔ minnu bɛ maa tɔɔrɔ ni maa degun ni maa kamanagan kama o tɛ kɛ problème ye maa kan o tɛ maa si ka hakilisigi bali o tɛ maa si ka tɔɔrɔ o tɛ tɔɔrɔ se maa si ma bɛɛ lajɛlen tɔ i cogo la komi a ka di i cogo min na a ko o bɛɛ lajɛlen de ye sheikh ibrahima ka hakilila ɲumanw ye a ko o de la sisan wa ubrizu lil jilil jadidi misala ayiwa ale tile ɲɔgɔn ale yɛrɛ bɛ tile min na o tile ɲɔgɔnna denmisɛnninw walima o tile ɲɔgɔnna mɔgɔw a ka se ka fɛn jira o la keko ɲuman na fɛn min bɛ ni o t'o dɔn sheikh ibrahima tile la bɛɛ tun b'a dɔn k'a fɔ diinɛ kɔni kun ye fɛn ye o waati la diinɛ minɛni kun ka gɛlɛn ka se dan na an ɲɛmaw n'an karamɔgɔw ni an ka laalimu caman bɛ yen minnu bɛ n'an y'u ka tɔɔrɔw n'u ka degun bɛ diinɛ baara dɛsɛli la kuma na k'a fɔ ale tɛ diinɛ in bila a timina ka di a la a cɛsiri bɛ a la nin de tun b'o jira a y'a jira anw na k'a fɔ ale tun bɛ diinɛ baara kɛ ko ɲuman min na a tile mɔgɔ bɛ se ka wuli k'o ɲɔgɔnna kɛ o timinandiya min kun bɛ sheikh ibrahima diinɛ na a y'a jira karamɔgɔw la a tile karamɔgɔw la k'a jira a tile ɲɔgɔnnaw na k'a fɔ bɛɛ bɛ se ka wuli ka diinɛ baara kɛ bon hali bi kana hali ka se bi ma an filɛ o dɔ de kɛnɛ kan nin ye ni maa min ye ko sheikh abdul jalil mansur hadara ka misiri in ta i b'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen ye sheikh ibrahima ka baara dɔ de ye sheikh ibrahima ka baara ɲumanw de y'o ye abdul jalil haidara min bɛ ni sheikh ibrahima mɔden don a denmuso den don denmuso min bɛ n'o ye seyida kalsum ye sheikh ibrahima yɛrɛ ka denmuso mandi don sheikh ibrahima ka denmuso kanunen don n'a yɛrɛ ka dɔnkilisow bɛ yen minnu bɛ kuma o denmuso in ka samantiya kan o de la a b'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko ale ye seyida kalsum ala kira kanu ka tɛmɛ kosɛbɛ a ye ala kira kanu sugandi ka tɛmɛ hali a denmuso kalsum ni mariama kanu kan donc maa bɔ fɛn min na a b'a sɔrɔ i denw de kanu b'i la ayiwa o ye a bamuso ye a ko sheikh abdul jalil ka cɛkɔrɔba n'o ye sheikh mansur ye a ko o ye sheikh ibrahima ka khalifaw la belebele dɔ ye mali kɔnɔ a denmuso furuma ma a ka khalifa don sheikh tijaniya khalifa belebele don a ko fa hazihi asaruna sheikh ibrahima nɔ minnu tora dugukolo sanfɛ o de ye nin den barikama ninnu nin mɔden kɔrɔtalen ninnu ye kumana ni maa min bɛ fɛ ka maa ɲumanw nɔ ye u taalen kɔfɛ k'u barikaw ye kumana i k'a dɔn nin na
mana abara da shawara ma bona joljul de baby har ka mina Sheikh Abdul Jalil la munu mi ka bara nyuma chama ke ka mina misru jolila ka ta se zawiyo jolima ka ta se qur'ana dursulu lu sin si yoroma abjali ni mbela jeleke mana o de la ibi darsu soro ka kuna fani soro ka walhanda soro ka fo kuma na shebara ma ba foli minke ka fo ale bi fe ka fenjira tile mona fenyuma na fen barka mala utimindo kuma ni o dalu tama shende hal mamunun ta tile la mogowi ulu be na fasoro ka bara soro ka timna nya sona ka barake ko nyuma yayi ni shebara ma ka samandia keno sigira ko ka nyuma fora ka bo ko ka nyuma fora aka ko ba yira la mogola modo bi se ka soro min ba fo Sheikh Ibrahim ay min ke nyuma ne fana bi fe ko doke aka hamina dina baran dina la selila aka ma kalana ka fara ni be fana ka Sheikh Ibrahim ko Sénégal wala belebele de Sénégal ba de kudo akumi fen bela jene sene ko hal ka se maloma akumi wo sene kuma akumi baga fana la mo chugo mina bon akumi baga la mo akumi sene fen munu sene ara ba dumini abaka duga fa bo ala ka kalande on so ana fo ga to fere kanama moma aka hakilla ko ka fo ma tse ka karamo ki bi sensi ka kalande on ka wala ma tse ka karamo ye ko kalande on ka charge beta ka tse ka fo ki ka fo tse ka fo ki yere ou bien ka kalande on soro ke de bi jigi sire wala ki jigi da ka kati fo ki yere aka karamo ye kunto o chugo ye aywa aye barake dina na fo ka se dana ama to fo toyi kuma ni ma kera ko mi ibe jen kono ngono ka barake bara mi se ki balo o wajibi ni kera fana ki to jen kono yanno ki bisa kuma na wajibi ya lahara fana nyesi ko nyumai wade kama ko ala ko kana konnana ma nyuma mungu be angumu ke farsugo mawiye ku te fute dumnike ala ma mashida ma nyuma na foro wali yute karate na bimante ko mi ngum fara jala la marubi ko mi ngu ye jirjala ti dumnika ti jimi abbe ko adama dede farsugo de bula joli bulu farla bi dumnike mi be adama de so de woni torola o klende bulu yere soro mana ko nabi mo ni kala kun gati lu kun tete chugo mena shebara ma da kun yo farso ma kelede kuma na kun be ma to ka kun yo ndeke barani sengani de gun tororan ka frani be fana ka la haraka mana gon la hara joro akun ni to kom ala ka hadisa min be ayi malli dunya ka annaka taishu abadan ko gi ga janat ke nyesigi iba fo ke bara to baye wa amal akhirata ka annaka tamutu gadan ikalla haran nyesigi ikalla haraka mana gon la hara toro ana ajjatige ikalla haran nyesigi ka srai iba fo mamin be ni ga sini saya fole duyi ko shawara ma ko mamin be ni tabulo fla kumala aya ka nyina ma ya jabu aka balo kono aka la hara fana daro amani no ko tlekele الحمد لله. فوائد تلاوة القرآن له أسماء عديدة وكثرة الأسماء تدل على شرف المسمى. والله تبارك وتعالى يخاطب الرسول صلى الله عليه وسلم بقوله وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس. يعني قراءة القرآن نوع من الذكر. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول في حديث رواه ابن مسعود عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه قال من قرأ حرفا من كتاب الله تبارك وتعالى من قرأ كلمة من كتاب الله تبارك وتعالى فله في كل حرف حسنة والحسنة ب10 أمثالها. وقال لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف واللام حرف وميم حرف. رواه الترمذي. وروى أبو أمامة عن رسول صلى الله عليه وسلم أنه قال اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا مشفعا. رواه مسلم. والشيخ إبراهيم الذي نحن بصدد احتفال بذكراه رضي الله عنه لما كان يطلب من الله تبارك وتعالى أن يجعل له كرامة قال فلتجعل حفظ كتابك الكريم كرامتي إلى لقائك العظيم. ما طلب شيئا آخر بل طلب أن يكون كرامته القرآن. فلتجعل حفظ كتابك الكريم كرامتي إلى لقائك العظيم. شوقي وحبي فيك لا يشفيه سوى حلولي وارتحالي فيه. إذن هذا هو علاقة الشيخ إبراهيم بالقرآن الكريم. أرسل جميع أولاده وبناته إلى مدرسة تحفيظ القرآن وأتى برجال من موريتانيا ليدرسوا أولادهم في مدينة سكنوا مدينة ليحفظوا أولادهم القرآن.
ونحن إذ نتكلم حول فضل القرآن وحول حفظ القرآن رضي الله عنه لابد لنا أن نذكر أختنا الفاضلة في محل الوالدة سيدة أم كلثوم رضي الله عنها التي هي أول بنت حفظت قرآن من بنات الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه. إذن ها نحن نجلس في بيت من في بيت ابنه سيد عبد الجليل حيدر. لابد أن نذكر أن والدته أول من حفظت القرآن من بنات الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه. إذن فضل قراءة القرآن الشيخ إبراهيم طلب من الله تبارك وتعالى أن يكون كرامته هو القرآن. ونعلم جميعا أن ما جاز معجزة للنبي لأي نبي يجوز أن يكون كرامة لولي. كل ما جاز معجزة للنبي يجوز أن يكون كرامة للولي. والشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه لما كان يطلب اختار معجزة النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون له كرامة، أن تكون له كرامة وهو القرآن. حفظه وهو عمره 12 سنة ولم ينساه أبدا، وكان يختم القرآن كل أسبوع مرتين بالنظر في القراءة في الليل وبالقراءة في الحفظ، بالنظر للقراءة في النهار وبالحفظ في الليل. كل أسبوع يختم القرآن مرتين. وفسر كتاب الله تبارك وتعالى عدة مرات باللغة المحلية وعدة مرات أيضا باللغة العربية، واستنتج وأخرج الغاز وبين بيانا في القرآن ما سبق له مثيل. والآن الحمد لله موجود عندنا هذا الذي كان يفسر به الشيخ إبراهيم رضي الله عنه القرآن في الأشرطة. أحد مقدمي الشيخ إبراهيم في موريتانيا جعله مجلدات تبلغ 6 مجلدات في تفسير الشيخ إبراهيم رضي الله عنه للقرآن الكريم. إذن هذا هو علاقة الشيخ بالقرآن الكريم، أو هذا شيء من علاقة الشيخ بالقرآن الكريم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعطينا حظا وافرا من القرآن الكريم ومن فهم القرآن الكريم الذي هو كتاب الله تبارك وتعالى، والذي أنزل على خير الأنبياء والمرسلين بل خير الناس جميعا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. في الختام نسأل الله تبارك وتعالى أن يؤم الخير والنفع والأمن والاستقرار والازدهار في دولة مالي، وأن يحفظها من كل شر، ومن أراد أن يكيدها نرجو من الله تبارك وتعالى أن يأخذه أخذ عزيز مقتدر. نسأل الله تبارك وتعالى أن يؤيد رئيس الدولة وحكومته، وأن ينصر دولة مالي، وأن يحفظ شعبها، وأن يحفظ حكومتها، وأن يعطي للجميع مراداتهم رئيسا وحكومة وشعبا، وأن تؤم الخير والنفع والبركة في هذه البلاد، إنه ولي ذلك والقادر عليه، وما ذلك على الله بعزيز. الحمد لله. شيخو كان يقول بعد قرآن كلا ينفعني شيخ الإسلامي كدلوني قرآننا ويفهموني. أكو فلو قرآن يرى كو توقع شامان دبالا. أم ببارون وافو فنكلي توقع شامان كوني وباي أبوياني أنا فدي كفو. أكو على كو قرآن كونو سيدنا محمد ما وانزلنا إليك ذكرى لتبين للناس ما نزل إليهم. أي قرآن جين كسيدنا محمد إكسكا مغول لا فرفايسا كمغول لا جافنا فمن بنو جين أوكا. أكو ابن مسعود فنا يالله كلي كافو ما بيني قرآن حرف كلين كلا كارو عفو براجي شامان بي. أكو أتافو ألف لام ميم كو بي حرف كلي ده كابا فوكو ألف حرف كلي لام حرف كلي ميم حرف كلي كنا بكم إني ما ميم ألف لام ميم إيه براجي تان سورة ما سبادة سورة حرف كلي براجي تان دون يبي سبادة يبولو كمي ابن أمامة تفنى لك شو من القرآن كنا نكو ابن أمامة تفنى لك شو من حديثنا كما فرق بالك رسول صلى الله عليه وسلم قال كلا كو كان القرآن كلا كان القرآن نبنا قيام جوندو كفو أبان سرنا لدو أبنا يسرنا لدواني أوني أكلم باوي كمان أنا كنا كلام باوي شغل الإسلامي كم بي أني ألفه أنا كبنيا كي أنا كعلي كبنيا أنا كفنزريا أنا كسمانتيا كقرآن درسيلي أكو شبر ما يوني ألفه كفالا كو كي عليه فوق تاسي عليك على بيني ما قيام جودو لا ما بيبارون عفو كوني كوي كومي بيني ويه بلي كوسبه وبيبارون عفو شبر ما يرى أيها هنا ما كقرآن أناك بنما بوالا تورا ما بوالا
foyi ma se ka bɔ a la a ye kuranɛ kanu kosɛbɛ ka se dan na maa ma deli ka kuranɛ kan cogo min ye maa fɛ ka kɔrɔ fo a taara a denw don kuranɛ kalanyɔrɔw la a ma denw dama ma a ye karamɔgɔw ɲini ka bɔ dugu kɔnɔnaw na ka bɔ kɔfɛ jamanaw na n'o ye Muritani dugu ye ka na n'o ye Madina ba ye u kana a denw kala kuranɛ na a denw ni a denmuso ka kuranɛ durusi yɔrɔ yɛrɛ sigi a ka yɔrɔ la a ko nin kɔnɔna na a b'a profiter ka Sherif Cheikh Abdul Jalil fana fo mun bɛ n'o ye Cheikh Ibrahima mɔden dɔ ye ayiwa komi u ka musokɔrɔba ɲuman n'o ye an bɛɛ ka musokɔrɔba ye n'o ye ale balimamuso ye balimamuso min bɛ ni a b'a ka baya jɔyɔrɔ la n'o ye Seyida Umu Kalsumu ye k'o de ye Cheikh Ibrahima denmuso fɔlɔ ye denmuso fɔlɔ min bɛ ni a ye kuranɛ durusi Sherif Cheikh Abdul Jalil ka musokɔrɔba de ye maa fɔlɔ ye Cheikh Ibrahima denmuso la min ye kuranɛ durusi a ko a bɛ profiter kuma na ni sigiyɔrɔ in na ka Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn na ka taa sini a miiri bɛɛ ka taa o ma kumana kuranɛ sabantiya an kuranɛ bonya sɔrɔli Cheikh Ibrahima fɛ a y'o ɲini k'a fɔ Ala k'o kɛ ale ka kuranɛ durusili de ye karamɔgɔw ye dawula ɲini Ala fɛ dɔw ye kalandentigiya ɲini dɔw ye fatuhu ɲini dɔw ye wilaya ɲini bɛɛ n'i ka ɲini fɛn don a ko Cheikh Ibrahima ka waliya bonya ɲini ni Ala fɛ k'a kɛra kuranɛ durusili bonya sɔrɔli de ye kuma na o la an b'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn sera ka kɛ mujiza nabi ɲumanw ye a bɛ daga o ka kɛ karama ye waliyuw fana ye a ko o ye qaida usuliya ye donc a dagalen bɛ o ka se ka kɛ kuma na bonya tɛ yen ayiwa fonisireya tɛ yen fusamantiya tɛ yen min ka bon ka tɛmɛ kuranɛ durusili sɔrɔli kan Cheikh Ibrahima kuranɛ durusi a san 12 a ma ɲinɛ a kɔ fiyewu ka fara nin bɛɛ kan komi a kala don o don siɲɛ 2 a b'a kala sufɛ durusili la a kunfɛ tile fɛ a b'a kala papiye la k'a lajɛ kuranɛ kɔnɔna fɛ a ko a balola nin na fo ka taa se a saya ma a taara ka kuranɛ fasani cogo caman na kan caman na a y'a kɛ arabukan na a y'a kɛ wɔlɔfɔkan na i n'a fɔ a y'a kɛ kan wɛrɛw la min tɛ nin si yɛrɛ cogo min na ni ka tila ka kuranɛ yɛrɛ masala gɛlɛnw kuranɛ yɔrɔ datugulenw kuranɛ yɔrɔ feeregelenw a yɔrɔ ɲaaminenw yɔrɔ minnu bɛ n'u bɔnbɛn fɛ ka se dan na n'o tun bɛ karamɔgɔ ni dɔnnibagaw kamana kan a ye farafasɛlibaw kɛ o la kɛcogow la minnu bɛ ni maa ma deli ka o ɲɔgɔn ye ka ko an ye a ko a ye farafasɛliw ni jaliko la kosɛbɛ a ka feereya tafsiri bɛ yen suraka karamɔgɔ dɔrɔn ye kasɛti ninnu lamɛn ka o kuranɛ Cheikh Ibrahima tun bɛ kuranɛ kasɛti minnu Cheikh Ibrahima tun bɛ tafsiri kɛ kuranɛ kasɛti minnu na surakakɛ dɔrɔn ye kasɛti ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ lajɛlen lamɛn k'a bɛɛ sɛbɛn k'a tɔgɔ da feereya tafsiri a ko ni maa min y'o kitabu in kɔnɔna lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ Cheikh n'a mɛ ni kumaw y'a kɔnɔ dakabana kumaw na bonya kumaw na dɔnniya kumaw na min bɛ ne kun ni kitabu wɛrɛ kɔnɔ ka kɔn o kuma ninnu ye o kitabu in yɛrɛ ye kitabu volume 6 de ye a bɛ komi juzu 6 de don kitabu sigiyɔrɔma 6 donc fɛn tɛ yen fɛn min ka bon ka tɛmɛ Ala ka kuranɛ kan komi Ibrahima Yasi yɛrɛ ma fɛn sɔrɔ a bɛ se ka dulon fɛn min na ka tɛmɛ kuranɛ kan cogo min na a ko a b'a ka kuma laban ni fɛn min ye o ye k'a fɔ a bɛ dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an bɛɛ kɛ kuranɛ kanubaw ye k'an bɛɛ kɛ kuranɛ baarakɛbaa ɲumanw ye k'an bɛɛ kɛ mɔgɔ ye maa minnu bɛ n'u bɛ yamaruya kɛ ni kuranɛ yamaruyakɛlaw ye u bɛ fatani ka bɔ kuranɛ fatani kɛyɔrɔw ma a ka kuma laban na ayiwa a bɛ Ala deli Ala min bɛ n'a sekɔrɔtalen don a ka hɛrɛ caman kɛ Mali ye barika ani nafa ani jidi ani kɔrɔta ani mɔɲɔɲɔ ni ɲayandiya ani dayɛlɛli a k'o kɛ Mali ye ka se dan na a ka Mali tanga ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma ani ka bɔ tɔɲɔni bɛɛ lajɛlen ma président de la république n'o ye jamana président ye a k'o tanga k'o kisi k'a ka ministres n'a ka gouvernement baarakɛlaw bɛɛ tanga k'u kisi komi jamanadenw fana a b'a ɲini Ala fɛ Ala k'olu fana bɛɛ tanga k'olu bɛɛ kisi cogo min na maa bɛɛ lajɛlen kuma na foli min b'a ye barikadali min b'a ye waleɲumandɔn min b'a ye ka taa Sherifilɛ TV mɔgɔw ma k'o fana bɛ yan nɔ a ma ɲinɛ a kɔ a bɛ dugawu k'aw yɛrɛ ye su ani tile Ala k'a bolo mɛn a ka nin baara in na Ala ka sini kɛnɛ di an n'aw ma Ala ka labanko ɲuman di an n'aw ma Ala k'an tɛmɛ samiyɛ kan wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala tanu an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada ni hɛrɛ in ye silamɛya ka kunkɔrɔta kɛnɛ ye diinɛ ka ɲɛtaa kɛnɛ don Ala ka jɔnɲuman dɔ tun bɛ yen n'u b'a fɔ ma Cheikh Ibrahim Yas a bangina 1900 a taara Ala ka wele jaabi 1975 a balola san 75 a y'o san 75 bɛɛ kɛ ka se ka jɔnw dajuru sama ka taa Ala ma ka jɔnw wele ka taa kana ma an bi o ka anniversaire kɛnɛ de ka bi a bi wajibi an ka n'Ala sɔnna an ka se ka an ka nisɔndiya jira ale ka bangini na basa bangini kɛra hɛrɛ ye diinɛ ma hɛrɛ kɛra hɛrɛ ye silamɛya ma
an b'o ɲɛnajɛ kɛnɛ de ka bi kumana n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ ka a ka kan an ka ɲɔgɔn hakili jigin ala ko la kumana a ka kan an ka silamɛya kuma fɔ a ka kan an ka la ilaha illallah fɔ ka caya a ka kan an ka istighfar kɛ ka caya a ka kan an ka kuranɛ kala ka caya an b'o baara de la sisan n bɛ se ka leçon kunkurunin min di Sheikh Ibrahim Niasse ka ɲɛnamaya la o ye an bɔra baara yɛrɛ min na sisan n'o ye kuranɛ kalanni ye Sheikh Ibrahim Niasse ka ɲɛnamaya bɛɛ kun ye kuranɛ kalan de ye o don kun de kɛ a tɛ kuranɛ kala don min na dɔgɔkun o dɔgɔkun a tun bɛ kuranɛ jigin ko 2 kɛ kuranɛ jigin ko 2 o ye mun ye a bɛ min kala sɔgɔma a bɛ se k'o ka sufɛla fɛ k'o durusi n'o kɛra dɔgɔkun kɔnɔ kuranɛ jigin ko 2 bɛ sɔrɔ a fɛ a y'a fɔ an ɲɛna a ka kumaw kɔnɔna na k'a fɔ ala ka waliyu u ye fɛn caman deli ala fɛ ala k'o k'u ye nka ale ye fɛn min n'a y'o deli ala fɛ n'o fɛn ka bɔ ale bolo fɛn bɛɛ lajɛlen ye k'o ye kuranɛ durusili de ye k'i hakili to kuranɛ na a b'a fɔ de la walitaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim ala i k'a dɔn waliyu ye fɛn caman deli fɛ nka ne bɛ fɛ i ka fɛn min kɛ ne ye n'o ka fisa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o de ye i ka kuranɛ durusili ye mana o kuranɛ durusi a n'o kuranɛ kalan a y'a ka kalandenw yamaruya k'u k'o de kɛ k'o caya a yɛrɛ den bɛɛ ye kuranɛ durusi a yɛrɛ ye kuranɛ durusi k'a sɔrɔ a bi san 7 na mana o b'a yira k'a fɔ a hami kun tɛ foyi ye ni kuranɛ tɛ an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ kuranɛ de ka fisa fɛn bɛɛ lajɛlen ye dugukolo kan o de ye ala ka kumakan ye o de y'an ka dusuru yɛrɛ ye i k'a dɔn an bɛ baara kɛ n'o de ye mana ni maa min ɲɛsinna o kuranɛ ma k'o ta n'i bolo 2 ye an b'a fɔ o tigilama a ye fɛnba to an bolo an bɛ se ka baara kɛ ni min ye ni an ye baara kɛ n'o fɛn ye an tɛ taa fili la fiyewu an bɛ kɛ siratul mustaqim kan kumana an ye ibra min sɔrɔ a ka ɲɛnamaya la kuma kun da ala suruma i k'a dɔn o ye kuranɛ de ye a kun hami tɛ foyi ye ni kuranɛ durusi tɛ a hami tɛ foyi ye ni kuranɛ kalanni tɛ an bɛ ladilikan min fɔ mɔgɔw ye ka sin kuranɛ ko ma o ye kuranɛ de ye fɛn min n'o ka sanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan i k'a dɔn kuranɛ jiginna ala kira kan ka diinɛ ɲɛfɔ an ɲɛna mɔgɔ tɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye n'i tɛ kuranɛ kɔnɔna fɛnw ɲɛdɔn mana an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'a ɲini i ka kuranɛ kɔnɔna fɛn dɔn maa tɛ se ka seli n'i ma aya dɔw durusi pour que i bɛ se ka kɛ ala ka sira kan mana mɔgɔw ka hami ni kuranɛ durusi ye mɔgɔw ka hami n'u denw donni ye kuranɛ kalan na semaine tɛmɛnen ala fɔni sirayara ma an ye daru tahfizul quran dɔ jubɔ segu ye a dabɔkun ye mun ye i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ u denw ka kuranɛ kalan u ka se ka kuranɛ kalan u ka se ka ala masɔrɔ n'a ye mana an b'a ɲini o baara ninnu ni maa o maa n'i bɛ se k'a kɛ i k'a kɛ k'a caya mɔgɔ sɔrɔ diinɛ ka se ka cɛri mɔgɔ sɔrɔ diinɛ ka se ka taa ɲɛ k'a dɔn an ka sheikhu y'an yamaruya n'o de ye n'o ye Sheikh Ibrahim Niasse radiyallahu anhu ye a y'an yamaruya ni ko ɲuman caman ye ko ɲuman minnu n'o ka ca parce que a y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ iza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu a ko k'ale se dame ciba se dano de la ni ciba taamana k'ale bɛ taama nɔfɛ ni ciba y'a jɔ dɔrɔn k'ale bɛ jɔ mana maa min n'a ka ciba kanu sera o hakɛ ma an b'a dɔn ni o y'an yamaruya ni fɛn o fɛn ye o tɛ k'an nɛgɛ parce que a bɛ k'an bila siratigɛ tilennen kan Sheikh Ibrahim Niasse hami kun tɛ foyi ye fo n'a kɛra ka silamɛw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ امتثالا لقول مولى سبحانه وتعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا كان تو على كجروبا كلي لا نيومنه angana fara masayo sira jirana aka dogo ikata afrique dugula kiti Sheikh Ibrahim Niasse ka kalande soray Sheikh Ibrahim Niasse ni ngara dondola ako eka kalande bi sema hake julima ako kale resira ka hake min jate ko bi sema million tama kamo wati mana Sheikh Ibrahim Niasse aka ñenema beke asika jon dajul sama kata alama aya ka ñenema beke katama kaseka dawake kaseka jon kana aba fo anyi aka baytula ka fa alawtul bihar az-zakhirati wa innani alawtul qura wal mudna bal hal jibala arum rid al bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil al jadid misala aleka dawa konnana ko ale babaw tige ay ko tige ay dugu baw tige
ay dugu ñinnu tige ayo ke mon gama lino surati dinihi mo so ala ka dine ka se ka sansoro ala ka dine ka se ka deme ali ba fe jilu min binna sisan o jilu ka ke misaliya ye o ka se ka ke ka islamu ye o ka se ka ke dine chebo ye ko de ali Cheikh Ibrahim hamye man Cheikh Ibrahim se aka nyine ma beke se ka jon daju sama kata alama nya fi nyana udongo ka fo wahda al-ifriqiya mi fo ka fo Afrique jamono ka fara nyonga on baye ka fo mo folo mi ya hakilata o Cheikh Ibrahim Niasse radiyallahu anhu basa abaka ni dine nyama ya mbela relation nyinama kumbe ani chef de l'état ni nyonche tel que Jamal Abdel Nasser Égypte relation nyinama tumbano che Kwame Nkrumah relation nyinama kumano che abe pour que Afrique jamono ka saka fara nyonga ko do dakelen fe ko bo dakelen fe ni kuma kuna ala suruma Cheikh Ibrahim Niasse aka nyinama beke ka saka dine sangorota mana bike wajibi ama no ka anniversaire sera anga wuli ka soja jira ka fo vraiment ay balo mi islamé a balo jarani a balo kera nafaye parce ma chama duna islamé la ala na barka ma chama duna tariqa la ala na barka mana ko kale ka hamite foye ni dine ka nyatate mana bike wajibi ama ango soja jira anga ya farhajirola kuma labana mi sega mi fo ambi ala tano ambi ala fa ambi ala barkada ambi dugo ke anga jamana yi dogolen tanshila ka fo jamana be gele amina jamana koronvera fa problème mi be adugonde mashila ambi fe mari islamo be ka faranyonga ko dugo ke jamana yi basa ambe gele amina sisa dugo dorone be se gambo ci bayra fa الدعاء سلاح المؤمن الدعاء مخ العباده حديث شريف mana no kuma sabatira mana ka kan an wuli kan joka dugo ke pour que jamana imbe gele mina ala ka sika gele wuli an nyema president Ibrahim Boubacar Keita ambe dugo kai ala ka bla kana sraka ala ka bla jamana dra sraka ala ka nyini fe minum ba bulu ala ka sego sabati pour que aka sika islamia sabati jamana ngono islamo hakilla fe minum yi aka sego baraw ke jamana kono wa ma zalika ala allah bi aziz wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin وجزاكم الله خيرا امبي على تنو امبي على بركدا امبي او يرفو امبا بركدا اكا جيجاني اكا تشسرلا على كولا على كوم مانا ولي يرو مي جاوبي ولي كاجو كو بركه كانيه مانا امبي او فولا امبا بركدا ولا امبا ولي موندولا امبي دوكو كو يري على كانو دمي على كانو كيسي على كانو تانغا على كاني فون ني على كانا سغو داما واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili ya rabbi duwaw munun duna alaka umina anye ni ala sonama nin kofe wajulu balla benin be suina ni ala sonama atako flana na au no laje alaka umme lajelila wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sanuni wariye donga serete more donga ka fusani sanuni wariye temine je share boyo isenze temine je haidara yo jama be ko